N'i ye wadata sugu ye Ɲamɛ yan tiga foroko kelen sɔngɔ n'o ye sɛnɛfɛn nafama ye o kɛra fɛn ye min tɛ se ka sɔrɔ du caman bolo Niger ka sababu kɛ tariku nafolo sɔrɔbaliya ye min bɛ ka jamana nin gosi. N'an bɛ se ka tilera fana sɔrɔ an bɛ tilayɔrɔ dɔ mara sufɛ dumuni kama nka ɲininkali tɛ kɛ tugun dumuni ba bila labɛnni na tile kɔnɔ. Fɛn minnu bɛ na ni u ye jamana wɛrɛw la olu de sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ. O de kosɔn Niger jamanaden caman y'u ka dumuni kɛcogo falen. Ladamu don o ye muɲu ye an bɛ ladamu ka kɛ ni kow ye ne bɛ mɔgɔ caman dɔn minnu ma ɲɔmugu dun nka u ye ladamu u y'a faamu an kan ka segin sigida ka fɛn dilannenw kan mɔgɔ caman a kɛra cogo o cogo u y'a faamuya foroba baarakɛlaw faamaw bɛna kɔfɛ sigida ka fɛn dilannenw kan. Dɔnnibaa dɔ ka fɔ la o ɲangili ninnu ye sɔrɔko cɛkɛdaw tiɲɛ pewu jamana kɔnɔ min tɛ dugukolo kan wa a gɛlɛya min dabɔra fɛn dondonni siratigɛ la ye dɔ fara fɛn caman musakaw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la dumunilafɛnw. Kaya de muna doko shi daga Ghana mun zo kaya an sayar da mu saboda sojoji. An bɛ doni ta ka bɔ Ghana o kɔfɛ an bɛ to Kaya n'o ye Burkina Faso ye an bɛ sɔrɔdasiw tamakɛlaw makɔnɔ ka taa Dori Burkina Faso ka bɔ yen tamakɛlaw kuraw bɛ ta Tera Niger jamana na ka bɔ yen gɛlɛya bɛ sɔrɔ yen k'a daminɛ o la fo Ɲamɛ. An kawo mu Tera nan Tera zuwa nan Ghana shine akwai wahala. An bɛ gɛlɛya lakika sɔrɔ fɛn tali la ka bɔ Benin ka taa Gaya Niger kurun kɔnɔ b'a kan an bɛ wari caman musaka dankan datuguli bɛ gɛlɛya lase tiɲɛna o de kama a bɛ kɛ baw ka da dɔn ko fɛnw sɔngɔ ka to sanfɛ mɔgɔ caman bɛ jagokɛlaw jalaki k'u bɛ nafa sɔrɔ o ko la u kɛtɔ ka sɔngɔ kɔrɔta o laban bɛ ban min ma. Ne jamana ka jatebɔ baarada n'o ye INS o ka fɔ la nafolosɔrɔbaliya sera tariku la 115 ni 47 san 2024 juin kalo la ka sɔrɔ ka segin ko san laban fɛ wa a kan ka to sanfɛ san 2025 fo san 2026 waatiw kɔnɔ ni 504 ye ka kɛɲɛ ni jateminɛw ye minnu bɔra diɲɛ nafoloba maraso la n'o ye World Bank ye.